Auka bi kunnafoni bakurubaw la jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita ale kɔni ye tagama kɛ ka taa Kuluhɔngaw fɛ yen nɔ. Nin ye dugu ye fila maa 37 kɔni fagara dugu min na Bankasi yɛrɛ masurunyayɔrɔ la. Julaw tɔgɔ la sugu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi san yɛrɛ laban na n'an ko ma ko Fiyaba 2018 tele ɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu kɔni bɛ moto kɔlɔsi nin kɛnɛ kofɔlen kan. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko association Dagakane ka taa se Sinakodɛm ma bi sɔgɔmada in na olu kɔni ye dusukasi kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ kɔnsigiɲakaw la k'a tɛ bɛn cogo si la. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni arabilisani kalo tile 28 hijira san 1440. Jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita kunungo ale kɔni ye tagama kɛ ka taa Kuluhɔngaw fɛ yen nɔ. Nin ye dugu ye min ni a yɛrɛ bɛ Bankasi fɛ. An filɛ kalo min na nin n'o ye nansara kalo ye janvier kalo yɛrɛ tile fɔlɔ fila maa 37 minnu kɔni bɔnɛna o ni na ni dugu kofɔlen in na. Jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita ale kɔni ye balanako kɛ bari ani Mali yɛrɛ wasaden 2 minnu kɔni bɛɛ lajɛlen Bankasi wasaden. A ye tagama kɛ ka taa bɔ Bankasikaw la ka se ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin ninnu ma minnu ni u furu isiw kɔni donna dingɛ dɔ yɛrɛ kɔnɔna na. Wulikajɔ min kɛra jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita fɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na Mayimuna Kulubali ale ye ɲinini k'a ko k'a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bokar Keita ye tagama balilen kɛ ka taa i ɲɛ da Kulɔngɔ dugu kan ni o bɛ an ka Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla la. Ni ye nin dugu in ta k'a lajɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin dugu in kɔni ye fila dugu ye. Janvier kalo tile fɔlɔ Bamanciw kɔni ye waleya dɔw de kɛ ni o waleya kɛra sababu ye ka dugukɔnɔden maa 37 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na. Mopti wasaden Jibril Jara ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka jamanakuntigi ka nin tagama in kun kan. A y'a yira k'a fɔ ko an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bokar Keita ka nin tagama in kɔni kunba dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ni u bɔnɛlen u ni na ka se ka taa tagama balilen kɛ ka taa ka dusumakasa yira u ni ka foli kɛ maa minnu ni olu kɔni ni tora nin kasara in na ka se ka foli kɛ ka bonyamasegin kɛ u somɔgɔw ye. A ka nin tagama in kɔnɔna la Mopti wasaden kɔni ye a yira k'a fɔ ko a kelen tun tɛ tagama in na maa caman de tun bɛ a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Bankasi wasaden 2 tun bɛ a nɔfɛ fo ka taa a se maa wɛrɛw ma min ye pankuru ye a taar'o la n'o o ye hélicoptère de l'armée malienne ye a tun bɛ o de kɔnɔna la a selen nin dugu in na a yirala k'a fɔ ko dugutigi kɔni bɔra ka a kunbɛn a y'i kunda yɔrɔ fɔlɔ min kan o de kɛra nin waleyajugu in kɛra yɔrɔ min na a taara ka taa i ɲɛ da o yɔrɔ kan fɔlɔ ani dugukɔnɔdenw o dugukɔnɔdenw yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ a ɲɛna waleya in yɛrɛ kɛra cogoya min na o wagati kɔnɔna la a kɔni ye hakilitigi kuma ta ka a kɛ ka nin dugukɔnɔden ninnu sɛgɛrɛ minnu ni an'olu munumuna ka taa nin yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛlen kɔ ka hakilitigi kuma ta k'a fɔ dugudenw ye a tilala ka ci fɔ finitigilakaw ye minnu kɛrɛnkɛrɛnnila faama mɔgɔw ni olu de bɛ ka nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔlɔsi k'a fɔ ko u k'u janto nin dugu in na kosɛbɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna kasaraw kana u sɔrɔ a tilalen kɔfɛ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛla k'a fɔ ko a kɔni ma i kunda a bɔyɔrɔ kan ni o ye Bamako ye a kɔni seginna ka taa ni maa kofɔlen ninnu kaburu la maa minnu ni olu bɔrɛla u ni na jamanakuntigi tilala ka i kunda ni maa ninnu kaburu ka taga ka taa dubabu kɛ u ye a tilalen kɔfɛ o la maa minnu fɛnɛ ni olu bɔrɛla nin na a taara ka taa dubabuden kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye ni dugu in n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko a kɔni bɛ an ka Mali kɔrɔnfɛla la wa dugu don ni maa caman yɛrɛ bɛ ka jalaki ta ka bin k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni de ye nin waleya in kɛ ko olu kɔni ye donsolamaw ye wa ko minnu ye dɔgɔnɔw ye maa caman kɔni bɛ ka ɲɛfɔli kɛ o cogoya la arabadon an ka Mali gouvernement kɔni ye a yira k'a fɔ ko maa 7 bɔɲɔgɔnko ko tigɛ kɛra olu la minnu ni olu de fɛnɛ ni olu kɔni jalakilen bɛ nin ko in kɛli la halisa ka kɛ ni gɛlɛya min kɔni ye Kulɔngɔhaw sɔrɔ ni dugu don ni a yɛrɛ bɛ Bankasi yɛrɛ mara la ni fila maa 37 kɔni bɔnɛna a nin na kunnafoni di sɛbɛnw ka taa se kunnafoni carisow ma u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka dɔ fɔ nin kibaruya in na kibaruya y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ don min na komi bi jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan
dɔ de kɔni bɛ ka fara lakanabaliya sabatili kan an ka jamana camancɛ bolo kan. Hali ni y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɛfɔcogo la olu kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan walasa basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔna na. Nka gɛlɛyaba bɛ o ko la an bɛ don min komi bi. Ɲinini minnu kɛra an yɛrɛ fɛ jamana yɛrɛ camancɛ lakanani ko la an ka jɛ ko seerew lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin san damadɔ laban ninnu kɔnɔna na. I n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na san 2012 wagati gɛlɛya dɔ kɔni nana bi anw ka jamana kan ka sababu kɛ jamana bɔrɔtɔla dɔw ye ani jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa dɔw kɔni tun farala ɲɔgɔn kan. O kɛra sababu ye diɲɛ jamana caman kɔni bɛ yen nɔ ka taa se an yɛrɛ ka finitigilakaw ma olu kɔni ye cɛsiri boloda walasa ka se ka olu majugu kɔni gɛn ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla duguba caman na. Hali ni y'a sɔrɔ Kidali kɔni ma se ka minɛ ka kɛ an yɛrɛ ta ye. An bɛ don min komi bi basigibaliya a kɔni bɔra jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ bolo kan ka ni cogo jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ marabolo duurunan ni an ko ma ko Mopti yen yɔrɔ kɔni lamini bɛɛ lajɛlen na ko maafa kɔni ɲɔɲalen to yen nɔ nin wagati laban ninnu na ka kɛ ni siyaw yɛrɛ dama ka wulikajɔ ye ɲɔgɔn kama. Bari ni ye siyaw jateminɛ jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔnɔw ka taa se filaw ma bamananw ka taa se bozow ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔnma ye a bɛ san 100 caman bɔ. Nka nin wagati laban ninnu na siya yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn fa o kɔni bɛ ka ɲɔɲa anw yɛrɛ ka jamana camancɛ bolo kan san 2019 min ni an fila la o yɛrɛ daminɛ don maa 37 minnu kɔni fara fila dugu dɔ ni a bɛ Bankasi yɛrɛ mara la. N'an ko dugu in ma ko Kulhɔgɔnpel nin ye dugu ye min ni a yɛrɛ ni Bankasi ka surun maa 37 minnu kɔni bɛɛ lajɛlen fila ye. Dugutigi n'o yɛrɛ ye Musa Jalo ye ka taa se musokɔrɔba dɔw yɛrɛ ma hali den tagani fitinin dɔw bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na. A bɛ hakililajigin kɛ ka taa san 2017 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o janvier kalo yɛrɛ dɔ tile 18 nin waleya cɛjugu kelen dɔ de la ka kɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔrɔnfɛla la n'o ye Gawukaw fɛla ye. Mɔbili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni mugujugu kɔni tun kɛlen don k'ale mɔbili masina yɛrɛ fa. An ka daga min tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko mécanisme opérationnel de coordination ni an ko ma ko MOCU maa 50 ni kɔ bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna o ni na. O kɛra janvier kalo yɛrɛ dɔ fɛnɛ na san 2017 janvier kalo kelen in na san 2012 Mali finitigilaka 100 ni kɔ olu kɔni dara k'u kantigɛ agilɔbukaw fɛnɛ fɛ yen nɔ. An bɛ se k'a fɔ tuguni o janvier kalo kelen in na san 2019 maa 37 olu fɛnɛ fara. O b'a yira k'a fɔ janvier kalo kɔni kelen don gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma. Nka maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ u yɛrɛ la an bɛ don min komi bi ko nin bɛɛ lajɛlen nansaraw yɛrɛ ka jɛ n'u ka bɛnbɛnbɛn ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma. Bari n'i ye jateminɛ kɛ nin wagati laban ninnu na a bɛ fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu ma ko MINUSMA olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na minnu kɔni kelen tɛ ka taali ŋaniya siri cogo si la ka taa se kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko Barkan ka taa se G5 Sahel ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛcɛw b'an ka jamana kɔnɔna na wa ninnu yɛrɛ kɔni tɛ k'a ɲini cogo si la k'u bɛ taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ. Nansaraw kɔni ka waleya kɔni ye cogo min na basigibaliya yɛrɛ kɔni bɛ se ka cogo farafinna yɛrɛ bankun kan cogo min na ni tun ye kibaruyaw kunfɔlɔw ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ dɔgɔnɔw de wulila ka taa filaw faga. Nka dɔgɔnɔw ka yirala ka na jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Dana Amasagu olu kɔni maaw bɔra ka kibaruya carin k'a yira k'a fɔ nin tɛ dɔgɔnɔw nɔ ye cogo si la wa dɔgɔnɔw ka yirala ka na jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Dana Amasagu olu yɛrɛ nɔ tɛ nin ye cogo si la wa nin ye nkalon de ye min labɛnnen don walasa ka dɔgɔnɔw yɛrɛ ni filaw fɔ ɲɔgɔn kɔ nin tɛ dɔgɔnɔw nɔ ye cogo si la. O dantigɛli kɔni kɛra dɔgɔnɔw ka yirala ka na jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Dana Amasagu. Nin waleya min filɛ nin ye ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na hali ni y'a sɔrɔ jamanaden caman kɔni tun bɛ yen nɔ minnu kɔni tun kɔnna ka kulekan bɔ nka an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun ma kala don ɲin na ka bɛn n'a ye. N tɛ kuma an ka folo fɛ f'a k'i kan lamini wa n'a y'i kan lamini o caman na a bɛ kɛ degun ye ka ɲɛsin i yɛrɛ ma. Lakanabaliya min cogolen filɛ nin anw ka jamana camancɛ bolo kan k'a sababu kɛ siya yɛrɛ damaw ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ ye. Wulikajɔw bɛɛ lajɛlen de kan ka bila sen kan anw ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ walasa fu bɛ se ka siri nin ko in dan na cogo min na. Julaw tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnni sugu min bɛ sigi ni an ko a ma ko Fiyaba 2018 e ko baaraw tɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. Teleɲɛta kɔni ye wulikajɔ kɛ ka maaw kɔni ɲininka maa minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen don mɔbiliw ni moto yɛrɛ kɔlɔsili ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni ka baara ye moto kɔlɔsi ye ni parc des expositions n'o ye yɔrɔ min bɛ Julaw yɛrɛ tɔgɔ la. Baara minnu ni u bɛ sen na e ko Fiyaba 2018 baaraw yɛrɛ kan ka kuncɛ ka bɛn ni sini yɛrɛ kari ye. Nansaraw b'a fɔ wagati min ma ko 0h. O kɔni hukumu kɔnɔna na maaw kɔni bɛ k'i kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan an bɛ don min komi bi. Maaw kɔni ka moto yɛrɛ bɛ se ka kɛ lakɔlɔsili fɛn cogo min na o bɛnnen don dɔw ka baara ma.
an ye ɲinini minnu kɛ u ka kisɛw ka an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ. Musa Jalo ale ye jaw ta. Julo tɔgɔ la sugu kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ sigi san yɛrɛ laban na n'an k'o ma ko foire de fin d'année de Bamako ni a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ parc des expositions na Bamako yɛrɛ pankolonjigiso sira kan. Hali n'i y'a sɔrɔ baaraw kɔni bɛ k'u torin ka gɛrɛn a kuncɛyɔrɔ la. Nin kɛnɛ kofɔlen min filɛ nin ye a kɛra maa caman dahirimɛ ɲiniyɔrɔ ye. Bari dugu kɔni mana jɛ ka ban ka taa se fo su yɛrɛ arabakunjo ma maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ i dahirimɛ ɲini nin kɛnɛ kofɔlen kan n'an k'o ma ko parc des expositions. O de kama an ka wulikajɔ sera maa dɔw ma minnu kɔni kɛlen don ka cɛsiri kɛ nin kɛnɛ kan walasa ni maa minnu kɔni nana n'u ka bolimafɛnw ye ka se ka olu ka bolimafɛnw lakɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la motow. Komi ni anw bɛɛ siɲɛ fɔlɔ parking baara la congé bilala ɔkɔlidenw ka an bɛɛ ɔkɔliden quoi bon ni an siɲɛ fɔlɔ ye baara o baara ni a siɲɛ fɔlɔ don gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la cogo min na quoi bon an ye gɛlɛya damadamani sɔrɔ a la o sababu y'a kɛ komi ni an siɲɛ fɔlɔ ye parking baara la an ye gɛlɛya damadamani sɔrɔ bon i n'a fɔ an ni client cɛ gɛlɛya quoi o bɛ foire yɛrɛ bɛ cogo min na komi feere bɛ kɛ kɔnɔna la bon sufɛ u bɛ ɲɛnajɛw fɛnɛ kɛ quoi bon ni mun nana sanni kɛ n'olu ka moto pousser ka taa ɲɛfɛ bon ni ɲɛnajɛkɛlaw bɛ na olu kɔfɛ olu bɛ se ka nali daminɛ i n'a fɔ ka daminɛ 23h 22h fɔ 0h ɲɛnajɛ bɛ jɔ quoi bon ni feerekɛlaw nana k'u bɛna ka moto ta u bɛna sɔrɔ ka moto pousselen don ɲɛfɛ bon u bɛ dimi dɔɔni an kɔni bɛ ka f'u ye u ka sabali baara n'a taabolo don bon ni an ka baara yɛrɛ jateminɛ mɔgɔ min y'an apprécier baara in na yɛrɛ majorité a bɛ taa 90% na. An ye parking gérer cogo min na alhamdulilayi a ɲɛna ka d'a kan moto fɛn o fɛn min n'a bɛ don an ye denmisɛnnin jɔlen ɲɛnamaw sɔrɔ minnu kalannen don minnu basigilen don hakili sigilen don u ka moto classé ka ɲɛ et puis mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ka moto bɛ don yan nɔ i ka an tɛ tigɛ gansan d'i ma dɛ an ka tigɛ a fɛngɛlen don k'a numéroté o kɛra fɛn ye min kɛra fɛn ɲuman ye mɔgɔ si mana i plaint k'a fɔ n ka moto capot karila ou bien n ka moto sonyana an ma o gɛlɛya si sɔrɔ donc vraiment o kɛra fɛn min fisayara kosɛbɛ bon mɔgɔ minnu tun b'an bolo kuma dɔw la an y'a mɔgɔ ta fɔ mɔgɔ 9 ni parking bɛ ka fɔ an bɛ dɔ fara mɔgɔ kan ni parking bɛ limité fana an bɛ dɔ bɔ mɔgɔ la quoi an y'a baara kɛ n'o cogoya ye. I n'a fɔ a bɛ fɔ an yɛrɛ fɛ cogo min na danaya sɔrɔ man go nka danaya yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛ man go o cogo kelen na ninnu moto kɔlɔsila ninnu u bɛ baara jumɛn bila sen kan walasa ka se ka moto ninnu na kɔlɔsi maa si kana se ka dɔ suɲɛ a la. Aw dawura min wa parce que parking dɔ la ne ye numéro sɛbɛn moto dɔ la dɔ bɛ se ka na a bɛ numéro dɔ bɔ k'a bila numéro dɔ la comme moto si sasi numéro tɛ kelen ni nana an b'i ka moto sasi numéro de sɛbɛn tigɛ kelen dɔrɔn an b'o di yɛrɛ ma i bɛ taa n'a ye bon n'i nana i yɛrɛ de bɛ t'i ka moto yira i bɛ t'i bolo ɲɛsin moto min ma minnu bɛ kɔnɔna la ani minnu bɛ da la olu tɛ mɔgɔ suguya kelen minnu bɛ kɔnɔna la olu ka baara kɔni ka numéro sɛbɛn k'a d'i ma dɔrɔn olu ka baara bannen bon n'i taara ni moto ye da la sisan dalamɔgɔw de bɛ tigɛ minɛ i la ka moto vérifier i bɛ wari sara yen fɛnɛ i bɛ sɔrɔ ka taa. Ni moto kɔlɔsila minnu filɛ ka nin baara kɛ nin ye ka bɔ tile yɛrɛ bɔyɔrɔ la ka taa se tile binyɔrɔ ma ninnu bɛ moto caman de sɔrɔ ka a la kɔlɔsi nin yɔrɔ kofɔlen in na. Bon wagati tɛmɛna komi bi moto caman ma don k'o sababu kɛ wagati n'a cogoya parce que foire a tun dati min tun fɔra après dɔ de farala ka bɔ mɔgɔ caman ma se ka bɔ a kalama k'a fɔ dɔ farala kan donc aujourd'hui o de y'a to ni an nana sɔrɔ mɔgɔ limitelen don dɔɔni sinon wagati tɛmɛna moto bɛ se ka don yan nɔ ni n ka jateminɛ ko ma kɔnteli kɛ mais i bɛ se ka jateminɛ fɔ moto 1000 ni dɔ bɛ se ka ye o sanfɛ. Ni ye maaw ka cɛsiri jateminɛ an'u ka timinanja jateminɛ k'a lajɛ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ u y'u to nin kɛnɛ kan ka wele bila ka tila ka foli lase chambre de commerce yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw ma. Fɔlɔ ni tun ye waati tɛmɛnin lajɛ i tun bɛna feedback la yan nɔ i tun b'a ye cogo kɔrɔ min na bi n'i nana lajɛ i yɛrɛ i tɛ sɔn ka tɛmɛ i b'i jɔ i bɛ munumunu mun y'o kɛ hakili ɲuman ani baara ɲuman donc n bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka dɔ fara o kan. Sigi tɛ maa sɔn manden n'i ma kɛ muri ye ni tile 2 min ni sugu kɛrɛnkɛrɛnnen tun sigilen don a la a kɛra maa caman dahirimɛ ɲiniyɔrɔ ye walasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka denbayaw balo n'a ye cogo min na n'a hakilina bɔra julaw yɛrɛ tɔgɔ la soba la n'an k'o ma ko chambre de commerce et d'industrie du Mali an bɛ ala deli ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw caya. Jɛkuluba 2 bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni olu jɛkulu 2 kɔni lakodɔnnen don n'an k'o ma ko Sinakodem ka taa se association Dagakanɛ ma ninnu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma bi sɔgɔmada in na ka jama lajɛrɛ kɛ jama lajɛrɛ min ni a bolila aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na kɔnsigakaw fɛ yen nɔ kɔnsiga ye dugu ye min bɛ yɛlɛmani yɛrɛ fɛ wa a bɛ Kayi yɛrɛ mara la an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la
gɛlɛya kɔni binnen no ni dugulamaw kɔni kan o degun no o tɔɔrɔya kosɔn association Dagakanɛ ka taa se sinakoden maaw ma olu kɔni ye fara ɲɔgɔn ka kɛ bi sɔgɔmada in na k'u ka dusumakasaw ta k'a ɲɛfɔ walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na hakaja ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma u ka ɲɛfɔ cogo la u ko y'a yira k'a fɔ fɛn min ye gɛlɛyaba ye o bɛ kɔnsigakaw kan o b'a ɲini k'a fɔ sariya yɛrɛ u ka boli a bolicogo la bari degun min filɛ nin ni a bɛ kɔnsiga kan a tɛ kɔnsiga dɔrɔn kan nka a bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ni Ala sɔnna ma sini an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna walawalali k'a la ni Ala sɔnna ma. Jamana ɲɛmɔgɔ furumuso ni o ye Madame Keita Aminata Mayiga ale kɔni ye yɔrɔ dayɛlɛ yɔrɔ min ni o bɛna kɛ ɲɛdimitɔw ka furakɛli yɔrɔ ye n'an ko ma ko camp ophtalmologique san 2019 ye araba ni o bɛnna janvier kalo tile 2 yɛrɛ ma san 2019 min ni an fila kɔnɔna na baaraw kɔni daminɛna maa ba tan bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ɲɛ yɛrɛ kan ka lajɛ wa olu maaw yɛrɛ la maa ba kelen kɔni kan ka ta o la minnu kɔni ɲɛ kan ka opérer ɲɛlabana min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko cécité ni ye ɲɛlabana min ni a degun ni a tɔɔrɔya kɔni ka bon kosɛbɛ o de y'a to nin koronbo karili kɛra ka ɲɛsin nin ɲɛlabanatɔw ma baara ninnu kɔni bɛɛ bɛ ka a jukɔrɔma don jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ furumuso fɛ Madame Keita Aminata Mayiga ni ONG Agir yɛrɛ ɲɛmɔgɔba don seereya minnu ɲinini a ko la Mayimuna Kulubali fɛ an ka jɛ k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Arabadon janvier kalo tile 2 san 2018 an ka jamanakuntigi furumuso Madame Keita Aminata Mayiga ale ye fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka ɲɛlabanaw kɛlɛ n'u kɛlen bɛ k'o hakilina tɔgɔ da k'a fɔ ko camp ophtalmologique gratuit 2019 a ka nin hakilina in kunba dɔ ye ka se ka maa minnu ni olu yɛrɛ ka lujura bɛnna u ɲɛ ma ka se ka olu nisɔndiya yɛrɛ di olu ma cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la se tɛ minnu ye ka se k'a fɔ ko u bɛ taa u ɲɛw furakɛ ka fura san fo ka taa a se ɲɛw opéreli ma a ka nin hakilina in na a yirala k'a fɔ ko jukɔrɔma dondobaga caman sɔrɔla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONG min bɛ yen ni o tɔgɔ ye ko ONG Agir olu ni an ka jamanakuntigi furumuso kɔni de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka yɛlɛda yɛrɛ di maaw ma maa minnu ni se t'u ye k'a fɔ k'u bɛ taa u yɛrɛ ka ɲɛlabanaw furakɛ ɲinantaw baara daminɛra janvier kalo tile 2 san 2019 a bɛ taa kuncɛ janvier kalo tile 10 san 2019 a yɛrɛla k'a fɔ ko kelen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan maa minnu ni olu ɲɛw bɛna taa lajɛ fu u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ taa se fo maa 100 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu ɲɛw bɛna furakɛ fu la maa minnu ni bana yera olu ɲɛ la u kɔni bɛna maa 1000 bɔɲɔgɔnko u bɛna olu de ɲɛ opérer ni a bɛ fɔ o ma ko opération chirurgicale o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ maa 2000 bɔɲɔgɔnko u kɔni bɛna verre di olu ma fu la ni olu ye verre correcteur ye kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye nin waleya in sera ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ an ka jamanakuntigi furumuso yɛrɛ ka nin hakilila in jukɔrɔma don la a yɛrɛla k'a fɔ ko maa caman kɔni ye a dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saudiya dugu ni o ye Arabi Saoudite ye ka fara jɛkuluba min yɛrɛ sigilen don diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ silamɛw tɔgɔ la ko olu fɛnɛ ka dɛmɛ donna jɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ n'u u b'a fɔ ma ko Fondation Internationale Al Bassar olu fɛnɛ ye dɛmɛ don a ma fo ka taa se Agence des Musulmans d'Afrique ma ni o ye farafindugu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o silamɛw o jɛkulu fɛnɛ ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ walasa nin don n'a ɲɔgɔnna bɛ se ka waleya Mali kɔnɔ cogoya min na Madame Keita Aminata Mayiga a yɛrɛla k'a fɔ ko a kɔni ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin a jukɔrɔma donbaga bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanakuntigi furumuso Madame Keita Aminata Mayiga a yɛrɛla k'a fɔ ko maa o maa ni olu de kɔni kɛra nin hakilina in sinsinbaga ye a bolo ka dɛmɛ ka ma ka a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin n'a ɲɔgɔnna hakilinaw caya an ka jamana kɔnɔ farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ farafinna cɛmancɛ jamanaba min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko République démocratique du Congo bakurubalen na n'an ko a ma ko RDC o jamana kɔnɔden maa 16 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔra RDC yɛrɛ jamana kan k'i kunda jamana min bɛ yen nɔ ni dancɛ bɛ u yɛrɛ n'u olu ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma ko Congo Brazzaville ka sababu kɛ siya kɛlɛ minnu yɛrɛ fɛnɛ ɲɔ ɲalen don olu yɛrɛ ka jamana kan n'an ko ma ko RDC an b'aw hakili lajigi k'a fɔ nin jamana kofɔlen n'an ko ma ko République démocratique du Congo jamana ɲɛmɔgɔ suganti kɔni tun kan ka kɛ u ka jamana kɔnɔna min ni a tun kan ka kɛ décembre kalo yɛrɛ tile 23 kalafili tilara ka bila fo décembre kalo yɛrɛ tile 30 la hali a bilalen min kɛra décembre kalo yɛrɛ tile 30 la a ma se ka kɛ République démocratique jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ siya yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔnfan min fɛnɛ bɛ olu ka jamana kan diɲɛ seleke naani tɔnba ka bolofara min ɲɛsilen don tungarankew ka kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma olu kɔni ka kuma lase la n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye André Maïsika ale y'a yira k'a fɔ siya ba 2 kɔni bɛ RDC yɛrɛ jamana kan ni siya 2 kɔni
kɔni ka ɲɔgɔn fa kɔni o kɔni bɔra dugu kɔni na n'o ye banunu ye ka taa se batɛndenw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ɲɔgɔn fa an bɛ don minɛ ko bi o kɛra sababu ye RDC yɛrɛ jamana kɔnɔden caman bɛ maa ba 16 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni tagamana ka taa Congo Brazzaville yɛrɛ jamana kan ka se ka taa i sigi san 2009 waati maa 100 ni maa 30 bɔɲɔgɔnko minnu tun bɔra RDC yɛrɛ jamana kan ka ti i yɛrɛ sɔrɔ Congo Brazzaville jamana kan nin bɛɛ lajɛlen degunba de bibi na mun yɛrɛ ɲɛsilen don Congo yɛrɛ jamana ma n'o ye Congo Brazzaville nka diɲɛ seleke naani ka tɔnba ka bolofara min ɲɛsilen don gɛlɛya kɔni mana bi maa minnu kan n'a bɛ fɔ o ma ko l'Agence des Nations Unies pour les réfugiés o ɲɛmɔgɔba kɔni ka ɲɛfɔcogo la olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa maa minnu kɔni mana bɔ RDC jamana kan ka don Congo Brazzaville jamana kan furaw yɛrɛ bɛ se ka di u ma cogo min na wa dumuni yɛrɛ ka se ka ɲini ka di u ma o kɔni ye olu ka cɛsiri ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 200 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ni kɛlɛ y'u bɔ u sigiyɔrɔ la n'olu yɛrɛ bɛ Congo Brazzaville jamana kan an bɛ don minɛ komi bi n'i ye olu maaw yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana min bɛ yen nɔ n'an filɛ o yɛrɛ ka kuma la n'an ko ma ko RDC ka taa se Centrafrique jamana ma Rwanda jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka maa kɔni bɛ nin dugu kofɔlen in na Congo Brazzaville dugu min yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Makocipoko ka taa se Bouamba ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye bibi in na kɛlɛ kɔni ye minnu degun u sigiyɔrɔ la n'u kɛlen don ka nin dugu kofɔlen 2 bɛɛ lajɛlen fa Congo Brazzaville jamana yɛrɛ kan. Burkina Faso kunnafoniw na i n'a fɔ dɔgɔkun daminɛ la an bɔra k'a fɔ ye cogoya min na Burkina tilebinfɛ dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Yirigu ni ale yɛrɛ bɛ Barsologo commune na Bamajuw kɔni tun taara waleya jugu dɔ kɛ ni makofɔlen ninnu fɛ yen nɔ ni a tun yirala k'a fɔ ko u bɛ bolimafɛn sen 2 la u kɛlen kɔfɛ ka bin ni dugu kofɔlen kan yirala k'a fɔ ko fɛn min ye dugu kɔnɔden maa 6 bɔɲɔgɔnko ye olu bɔnɛra u ni na maa minnu ni olu sera ka u sen sɔrɔ n'olu y'u boli ka taa u kunda u ka dugutigi yɛrɛ bara kan u y'a yira k'a fɔ ko ni makofɔlen ninnu kɔni taara dankari dugutigi yɛrɛ fɛnɛ la ani a denkɛ k'olu bɔnɛ u ni na o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ dugu kɔnɔdenw yɛrɛ gansanw kɔni nana kari ɲɔgɔn na sabu o bingani wale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa dɔw kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu nɔna minɛ ni olu ye banbanciw ye o senfɛ mɔsi n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ Burkina dugu la i bɛ taa sɔrɔ mɔsiw kɔni de ka ca ni dugu kofɔlen na mɔsiw kɔni bolila ka nin jatigɛ wale maa kofɔlen ninnu k'u bɛ u nɔla minɛ o kɔnɔna la u ye jalaki ta ka bin maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye filaw ye olu de ka baara ye baganmara ye ni dugu in na u ye ni maa kofɔlen ninnu nɔla minɛ ka tila ka jalaki ta ka a bin filaw kan ni ɲɔgɔn samasamaw bɔra o fɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa kɛ maa caman ba bɔnɛla u ni na o maa minnu bɔnɛla u ni na a yɛrɛla k'a fɔ ko o maa bɛ taa se fo maa 46 bɔɲɔgɔnko la ka bɔ tarata la ka se araba ma ko maa 46 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɔnɛla u ni na nin kasara nin senfɛ mɔsi ninnu kɔni ka yeta la olu ko ni kɔni ye filaw ye jamana fan o fan fɛ ni u carilen bɛ farafinna tilebinfɛ dugu bɛɛ lajɛlen fɛ k'i bɛna ye k'a fɔ olu kɔni ni jatigɛ wale maaw tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati o de kɔni kɛra ni mɔsi ninnu ka jateminɛw ye tɛnɛndon burkinakaw ka masakɛ ni o yɛrɛ ye Roch Marc Christian Kabore ye ale kɔni ye sariya sɛbɛn bɔ ka bi sariya sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ walasa bɛɛ lajɛlen kɔni ka da i bɛrɛ la yanni o bɛ se ka cogoya sɔrɔ nin waleya jugu min ni o kɛra u ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka da cogoya min na ni o ye menace terroriste des islamistes armés ye jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko nin kɔni wagati laban ninnu na san 3 laban ninnu na ko burkinakaw kɔni tɛ ka se ka lafiya jatigɛ wale maaw bolo cogoya si la. Togokaw fɛ yen nɔ Togo jamana marabolo ɲɛmɔgɔba n'an ko ma ko premier ministre ni dɔw ko a ma ko chef du gouvernement Selom Klasu ale kɔni ye walan sɛbɛn ani gouvernement yɛrɛ maa tɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni wasaden kalata min yɛrɛ kɛra u ka jamana kan ka bɛn ni décembre kalo yɛrɛ tile 20 ye san 2018 o wasaden kalata kɔni jaabi bɔlen ka bi a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka parti politique n'o ye Union pour la République ni ale yɛrɛ Faure Gnassingbé ka parti politique olu kɔni jɔyɔrɔ ye ngolo fa bari olu ka wasaden ma 91 ani maa 1 Faure Gnassingbé ni ale yɛrɛ bɛ Togo masakɛya la ale kɔni ka parti politique maaw olu ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ o de bɛ taa se maa 50 ani maa 9 bɔɲɔgɔnko la o b'a yira k'a fɔ sariya kɔni hukumu kɔnɔna na marabolo ɲɛmɔgɔba n'an ko ma ko premier ministre n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Selom Klasu ale kɔni kan ka walan de sɛbɛn walasa gouvernement kura o kɔni bɛ se ka labɛn cogo min na k'o bila sen kan nka fɛn min ye jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Faure Gnassingbé ale kɔni y'a ɲini Selom Klasu fɛ a ka tɛmɛ ni baaraw ye yɔni marabolo kura o kɔni ka bila sen kan fanga sinamatɔn cɛba dɔ kɔni bɛ u ka jamana kan ni an ko ma ko Jules Chris Elempio ale kɔni tun ye sen don kalata yɛrɛ baaraw la ale kɔni ka sɔrɔta nana kɛ wasaden 7 ye wasaden 91 cɛ la fanga sinamatɔn jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɛlen don ka u fara ɲɔgɔn kan ni a bɛ fɔ o ma ko les 14 partis politiques de l'opposition ninnu kɔni ma sɔn k'u sen don kalata yɛrɛ baaraw la cogo si la ka kɛ ni u yɛrɛ ka kibaruyaw ye ko kalafili yɛrɛ kɔni ma kɛ labɛn yɛrɛ kɔnɔna na cogo si la
Togo jamana. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalafili min kɛra Togo yɛrɛ jamana kan, farafinna fara ɲɔgɔn kan tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Union Africaine ka taa se farafinna yɛrɛ tilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO. Olu kɔni bɛɛ lajɛlen tun y'a jira k'a fɔ kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen ɲuman tɛmɛna Togo yɛrɛ jamana kan. K'aw ladɔnniya Faure Gnassingbé ni ale yɛrɛ bɛ Togo masakɛya la kabiri san 2005 wagati. Hali ni y'a sɔrɔ a sigili masakɛya la kɔni kumaw ni a mankanw cayara Togo jamana kan a wagati la. Bari ale yɛrɛ sigira fanga la a fa yɛrɛ de nɔ la n'o ye Général Yadima Gnassingbé ni ale yɛrɛ Togo jamana mara san 38. Ale de fatulen kɔfɛ Faure Gnassingbé n'o yɛrɛ a denkɛ ye o sɔrɔla k'a ta k'a bila fanga la ka bɔ san 2005 la ka na san 2019 na. A kɔni cogolen don Togo masakɛya kɔni kunna. Jatigɛwale maaw kɛlen bɛ ka dadigi kɛ farafinna dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeriya kunnafoniw na ni wagati laban ninnu na ka bɔ Nigeriya tilebin fɛ k'i bi i kunda a kɔrɔnfɛ yanfan kan a yɛrɛla k'a fɔ ko jatigɛwale maaw kɔni kɛlen bɛ ka dadigi kɛ ni maa kofɔli ninnu na fo nana kɛ sababu ye u kɔni ye wele bila u ka jamana gouvernement ma fo ka taa a se u ka ladakɔrɔtigiw ma walasa olu bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogoya min na a ko la. Maa min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ma ko n'u b'a fɔ u maa minnu ma ko Émir de Berlin o maa min ni o b'u u bara ni o yɛrɛ tɔgɔ Isa Muhamad Galadima ale ye maa min ni a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ AFP maaw ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko olu kɔni b'a la ka balo ka si u ɲɛna jatigɛ sugu bɛɛ lajɛlen na ko sabu n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ka yɔrɔ la sanga ni waati jatigɛwale maaw kɔni bɛna bi maaw kan jama la hali a tɛ kɛla dugu la bilen ka na maa dɔw ta k'u latunu ni a bɛ fɔ o ma ko kidnapping o maa minnu ni b'olu ta k'olu latunu k'u kɔni bɛ se ka wari fɔ wari min bɛ ti i jɔ fo u ka jamana yɛrɛ wari ni o bɛ bɛn $2 naira ma $2 u ka dugu wari la n'u b'a fɔ o ma ko naira ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko maa fatogo jugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cayalen bɛ olu ka jamana kɔnɔna la ko fo wulikajɔw ka kɛ walasa olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na ko n'i ye nin maa ninnu ta k'a lajɛ u kɔni bɛ maaw faga a ka di u ye cogoya min na ni maa fanege kɔni y'u minɛ u bɛ maa faga cogoya min ka di u ye ko olu kɔni bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw ka wuli ka se ka dɛmɛ kɛ olu ma olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔna cogoya min na ni maa kofɔlen ka jateminɛw kɔnɔna la tuguni a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye olu yɛrɛ ka Nigeriya jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ u kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye ko l'état des Zamfara o l'état des Zamfara ko Nigeriya kɔni finitigilakaw bɛ taa sanga ni waati ka taa mugu ci ni maa kofɔlen ninnu na a ko ni dun ye o ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ jatigɛwalew dagayɔrɔ de ye o dugu kofɔlen ye olu kɔni ka jateminɛ la k'a fɔ ko Nigeriya finitigilakaw kɔni bɛ ka waleya min ta ka o maaw sɛgɛrɛ ko o de bɛ ka jatigɛwale maaw kɔni cari ka na waleya jugu ta ka kɛ olu fɛnɛ la Zamfara dugu ɲɛma ni o ye gouverneur Abdulaziz Yari ye a yirala k'a fɔ ko ale kɔni taara ka taa jamanakuntigi Muhammadu Buhari fɛ yen nɔ alamisa don ka faba la ni o ye Abuja ye a kɔni ko n'i ye ale kɔni wililen ka se u ka jamana ɲɛma ma kɔni sera ma walasa a ka se olu ka dugu fitinin na a ka taa dɛmɛ don olu ma togoya min na n'i ye olu ka dugu fitinin yɛrɛ ta ka lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a fanba bɛɛ lajɛlen kɔni ye sɛnɛkɛlaw de ye ko olu bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi u kɔni dusukun kuma kaselen don sabu ni maa kofɔlen ninnu tɛ dan bingani dɔrɔn la maaw ma ko u bɛ u ka baganw fɛnɛ ta ka u bɔnɛ u ka baganw fɛnɛ la ko u bɛ ka dankari u ka nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen na u bɛ bingani ta ka musolakaw fɛnɛ sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni na a waleya jugu caman fanga bonyara olu fɛ yen nɔ san 2018 kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko san 2018 na ko gɛlɛya ko kɔni caman y'olu sɔrɔ sabu n'i ye nin jatigɛwale maa ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ u ye bingani yɛrɛ fɛnɛ fanga bonya musolakaw kan kosɛbɛ ni maa ba caman yɛrɛ bɔnɛla a nin na. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an bɛ foli ni tan lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛta lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Togo yɛrɛ jamana kan Atakpame ka taa se Lomé yɛrɛ ma ni o y'u yɛrɛ ka faba ye an ka foli bɛ se maliden ma nin yɔrɔ kofɔlen na Ala ka sini don kibaru kɛnɛ yir'an na.